karamɔgɔ y'i yɛrɛ bɛɛ ka mori y'i yɛrɛ kosɛbɛ i bi cɛ deli yɔrɔ de b'a la a deli wagati de b'a la an b'o yɛrɛ de nɔfɛ tɛrɛ la cɛ tɛ deli cɛ yɛrɛ mago ɲini wagati i ti cɛ deli o la cɛ bɛ min nɔfɛ i bolo n'i y'o cɛ y'o sɔrɔ k'a nimisi wasa baro kuma kɔnɔna na e mago bɛ fɛn min na e bɛ se k'o de fɔ cɛ ye o y'a sɔrɔ a nisɔndiyalen don a ye fɛn min ɲini e fɛ a y'o sɔrɔ ni lafiya kɔnɔna na donc o yɔrɔ la e fana bɛ fɛn min fɔ a ye a ka ca ala fɛ fɛn bɛ to a kun na hali n'a m'a bɔ k'a d'i ma o yɔrɔ la a hakili jiginna a la hali dugu jɛlen kɔfɛ a ye fɛn min ɲini e fɛ a y'o sɔrɔ lafiya kɔnɔna na hakili mana jigin o kɔnɔ kuma o kuma e ye fɛn min ɲini a fɛ hali n'a t'a bolo n'a nana a b'a ɲini cogo dɔ la jiginna pour que e bɛ se k'a sɔrɔ o ye bonya kɔnɔna ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ bonya de kɔnɔ surtout n'i ye jaralakaw fa sɔ la fɛn caman bɛ sɔrɔ o bɛ tiɲɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ tɛrɛnna ko tɛ se kɛ a ye kuma saba fɔ su kora n tɛ se k'o bɛɛ développer a ko bonya kɔnɔ o tɛ tiɲɛ yan a ye fɛn min ɲini fɛ mɔgɔkɔrɔbaw ni kalanbagaw k'a kɛ to an bɛ denmisɛnninw kalan an fana bɛ taa min kalan molobaliya tɛ a kuma ma nɔgɔn ne yɛrɛ ka baara in ma nɔgɔn mɛ n'i welela k'i kana baara kɛ i y'a wari minɛ k'a dun i n'a baara kɛ dɛ pɛridi a ko bonya kɔnɔ karama kɔnɔ a bɛ min ɲini fɛ i b'i to mun na a k'o ɲini fɛ mun na tigida dante ko san 80 ani 3 musokɔrɔba 20 de bɛ ne bolo a bɛɛ bɛ yen n tɛ foyi fɔ n ko ni mun ɲininka kuranɛ sira tɛ dɛ n ye kunfin ye bibulu fana tɛ n m'olu kalan muso o muso e fɔlɔ de b'i bolo bɔ ko laada y'a yɛrɛ i tɛ den dangaden wolo diɲɛ na mun na e b'a kɔnɔ mɔgɔ t'aw fɛ so kɔnɔ yen jinɛ tɛ yen wakulɔ tɛ yen fo e k'a kɔnɔ a bɛ min ɲini o ka ɲɛnabɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ ka wari di o bɛ kɛ tubabu ko on n'est pas un homme par la taille c'est par l'esprit et par le cœur ne ma min faamuya diɲɛ kɔnɔ ko muso dɛsɛra ka nin kɛ est-ce que a bɛ yen a y'a kɛ ala kama o k'an jaabi cɛ bɛ cɛ kɛmɛ maîtriser kɛnɛma muso kelen b'a maîtriser so kɔnɔ kuma tɛ wɔyɔ tɛ kɛlɛ tɛ cɛ wa nkalon fo i k'a kɔnɔ fo ale ka nisɔndiya a yɛrɛ kɛlen k'a ɲini ni furu bɛɛ mɛn cogo di hakili ka taama a nɔfɛ hali n'a dusu ka se dɔ e de b'o laɲini k'a la nisɔndiya i tɛ dɔrɔmɛ kɛ muso o muso b'a fɔ cɛ ma nin de ye muso ye a bɛ baga i ma k'a ti tɛgɛ i ma foyi fɔ i t'a deli wari la mu jara a wari bɛ sɔrɔ cogo di a ma wari de bɔ kuwa i b'a kɛ cɛ nisɔndiya a yɛrɛ bɛ wari di ma a b'a dɔn wari ko b'i la a b'a dɔn i kan ka nin kɛ a b'a bɔ k'a da yɔrɔ la hali cɛ ka nasɔngɔ da yɔrɔ la ka fɛn dɔ da k'a diminen t'i kɔrɔ wa a diminen t'i kɔrɔ minan ye tiɲɛ fini ye tiɲɛ n bɛ baara la n bɛ wari ta o fana ye tiɲɛ sokɔnɔna fana ɲɔgɔn tiɲɛ tɛ dɛ wa sokɔnɔna tɛ kɛ tiɲɛ ye abada ni muso ma saniya fana yanni compétition mɔgɔw ka tila a y'a jija mɔgɔkɔrɔbaw ka hakɛ to personnalitéw ka yafa ma a ka hakili to densu la densu ye soutien jupon soutien de nɛgɛ bɛ bɔ ka disi minɛ maliyɛn cɛ ɲɛ b'a la jupon kɛrɛ bɛ fara a ɲɛ b'a la ngolo suma bɛ bɔ a nu b'a la k'a f'i ye ka tako saba kɛ musɔrɔ ni duloki ni tafe ni si tɛ kelen ye il faut être toujours coquette devant ton mari yɔrɔ si tɛ la min filɛ ka di ka tile ka yaala i senlankolo dukɛnɛ na i dalen a ɲɛ b'i sentigɛ kɔnɔ na ni fila bilennen na i ko datoire kolokala k'e ka diya o ye ka to ci ka basi ci ka cɛkɛ ci ka sɔ ci ka tiganikuru ci ni ɛri la k'i kɔnɔ tɔ ka si ka tiɲɛni kɛ k'e ma foyi k'a la a jo bɛ ne de wala a jo bɛ na n t'a fɔ aw ye o bilayi maliyɛn cɛ t'a f'i ye k'i suma bɛɛ n'a jiginna ni a jiginna ka bɔ i nɔfɛ ni kan dakasago b'i cu a nɔfɛ duguma a bɛ tila ka yɛlɛ dilan sanfɛ dakasago ka kuma tɛ ban o tuma papa ne ye mun de kɛ la i t'i yɛrɛ ɲininka n ka kuma bila wa n ka kɛ ni janga bɛ ne kɔ o tuma ne tɛ sɛgɛn aw tilala wa
ayo matlaw anake ni kungolo bugulu tana on fana ban sigi moni me premier via ko do bi na la sona ayo mo mi buramuso ba ke ka bugo ka toro oba o mi ne chogodi che wolo ba ika nga ke chogodi aben na jate iku abi ka dumuni kla abi che sugar kika abi ni mo sugar kika abi toro ika nga muneke awtena ni jabi ba ate u ba ko ulamo bagaw u fa muso o be ke chogodi u ko muso ni be buramuso iba mi ne chogodi o flana baro jumen ka na ke ite banyena jumen ma nga ke ayo fla jabi jombina e ko jombina o ma che bata u bolwa adu ma tegere ba fotere na kule tere na mi bora sisa na ko kay madam jaray du kelen de benache arazella u ko nani de be chefu ayere klebe gado da chula yana matede njanta do fe mi modum babura li wori mi kadin to do ni jarako ni tere na ko mi jarako di awo o tere na kele ale de ne wele kerefe ni bita yoro woro sa joli musorosri adi ndege fili do atala ali de idela sigida la ame nyogon genge nyogon ke tesla me otala ali dine la tak mo biam ibe do de ne amma jigini asabalili na ngoni ta do uma nani na le ni ke ni ke be ko be to atala yana ka ta do ta de ke ta ko nyogon digi ba no te ni tere na ko ko jara ntau o ye jara ye ko ede jomi ani jabi ne ko na la ko tene ta inde perangeni de la jomi na aduma biri ti be chere ko muso ha dilla ko che to de kan no blu ay ne tamara di ko ne bi na ko sala iyembo malume nan te ki ma fitri wali ko wasi ma furo ni te iyem dan te ma so suka bita mo kan nasa tere na te abitanga nasa abitanga filime bushi yoro abenga darakadla ili ala te liste ukadi suka che bomana che bi so ba ki ka so fura ki ka darakadla di suraka te ni bo fura mi to na bomi ne bi to nai nai ko to me ani jabi mo tsela ni jabi ya bura muso ko ba umanda e tere ayere ko ko wotoro ni faliu o ba besrana yo me ajabi ebina ona baro jumenga anga ke iche banyana jumema anga kanyena yo me ajabi jombina awo ay tegara ko joli bu ali ni complain yara jama be tay wa a hadli daw ni pulo be mili dina alo jume be ke te bafe ni sigile ndo akere fe gabu dalaw aka sokono baro jume mi kafe baro jume manga kafe ki te ba Allah le ko ni jama ne ra ko ni bolu polim bege ke ba fe kuma bege ke ba baro o e bien baro yi ka yini ka do so ere tabule jume ale ere a dion aya ka du jere to ko jume ba yini ka do ko wa ere ha ke nan ta ko ni ko tem jume manga ka ini cheche la boy manga ko che bai na ya pugo ke ni yedo Allah ya pugo ko karta ede de no ba don de odo ko kodo sisa e bora ka to tigi to ide e bora ka to so yere ni ada ke ba do jipu yi mene i boto aye fuko yere ira na wa kera yere de bagari ma panyen i bo ke kaun to kala nge otea
i y'o filɛ cogo jateminɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ayiwa ko diɲɛ baro du marala cogo min a y'a denw mara cogo min i b'o baro k'a fɛ mais sokɔnɔna baro k'o man ka k'a fɛ a yɛrɛ labɛnnen don jipu la n b'a dɔn a y'a minɛ ni fini min diyar'i cɛ i b'o de don karamɔgɔw m'o fɔ a ko ni min bɛ bɛn i cɛ ma i b'o de kɛ terbi n'i y'i labɛn cɛ m'a fɔ i ɲɛna i yɛrɛ b'a fɔ a ye wa ou bien i t'a fɔ a ye i fɔ cogo jumɛn i bɛ se k'o fɔ o bɛɛ bɛ kɛ ni majigi ni sabali ye ne bɛ nin bɛɛ kɛ walasa komisɛnniw kana aw toro muso bɛ muso la i b'i labɛn maliyɛn ka taabolo tɛ en général k'a fɔ ko muso ɲɛna mais so kɔnɔ i n'a fila i bɛ sɔrɔ k'a tɔgɔ wele o tuma ne ma ɲɛ yan a fɔ sa ko ɲɛna olu bɛ kɛ sinankunya tulonkɛw ye aw ni ɲɔgɔn cɛ tellement a ka d'a ye maliyɛn bɛ kɔntan ka sɔrɔ a m'a yiri la a bɛ se ka fɔ i ɲɛna sa o bɛɛ y'a ja dɔn n'o tɛ i k'i kun kɛ samedi kelen kunsigi den kelen secrétaire tɛ n fɛ k'a sɔrɔ a diyara ye wa embarrassé ko n'i y'o ye fɛ tɔgɔ na maliyɛn cɛ fana o jogo b'u la u b'i furu hali u tɛ a diya i la k'a k'i zu la ko ɲuman o don na ne sigilen bɛ n ta i kɛrɛfɛ an bɛ ka fɛ tɔgɔ lajɛ cɛ sinna k'a k'a muso zu la ten ko ɲuman ne ko wayi a ko mun kɛra ko ne fa ma na embarrassé ye ko wuli ka bɔ da la sa ko o y'a diya ye o y'a diya ye dɛ ayiwa ko compétition wɛrɛw tilala u bɛna kelen kelen k'a ɲɛfɔ ok a ye tɛgɛrɛ fɔ madame fo an na den cɛ ye nin na